Dr Gida Landouré ni fasadimi furakɛla dɔ ye ne bɛ Pongé dɔgɔtɔrɔsoba la. Autisme ye gɛlɛya dɔ ye n'a bɛ denmisɛnninw minɛ, denmisɛnnin fitininw ka taa san 1 na ka taa san 5 ɲɔgɔnna na a bɛ daminɛ o kuma. Donc a bɛ mun de kɛ u ka jogo kɛcogo ani u ni mɔgɔw bɛ interaction minnu kɛ o bɛ yɛlɛma. N bɛ fɛ ka mun fɔ i bɛ taa sɔrɔ a tigi kɛcogo ani denmisɛnnin kɛcogo denmisɛnnin tɔ ninnu kɛcogo tɛ kelen ye u ka walew la. I bɛ taa sɔrɔ u tɛ kuma mɔgɔw fɛ u dɛnnen don kɛrɛfɛ u tɛ mɔgɔw lajɛ. Donc fɛn o fɛn n'a ni maaya bɛ taa k'a fɔ kumaɲɔgɔnya k'a fɔ nisɔndiya ninnu olu tɛ se k'o kɛ komi mɔgɔw bɛ denmisɛnnin tɔw ye cogo min na. A dɔw bɛ yen u walawalalen don ka dama tɛmɛ activité caman bɛ kɛ tiɲɛniw bɛ kɛ a dɔw bɛ yen yɛrɛ u masumalen don ka dama tɛmɛ o kɔrɔ ye di u ti fosi kɛ ni mɔgɔw ye u ti yɛlɛ ni mɔgɔw ye u ti nisɔndiya ni mɔgɔw ye i t'a dɔn k'a fɔ ko bi ko dɔ kɛr'u la mun ma diya u ye ko dɔ kɛr'u la mun diyar'u ye donc kumaw ka gɛlɛn mais a dɔw bɛ yen u bɛ kuma ka ɲɛ mais i bɛ taa sɔrɔ u ka taabolo ni denmisɛnnin tɔw ta tɛ kelen ye. Donc fɛn don a ka ca ka denmisɛnnin cɛmanninw de minɛ a dɔnnen don diɲɛ kɔnɔ mɔgɔ 100 o mɔgɔ 100 mɔgɔ 1 denmisɛnnin 1 min bangena a bɛ se k'o minɛ mais a kun yiriwalen don tubabuw de fɛ yen kosɛbɛ mais bi an y'a ye an b'a ye an ka kabilaw la a bɛ ka denmisɛnninw minɛ donc an y'a ye sisan anw fɛ yan fana a bɛ ka ye ka dama tɛmɛ donc an t'a dɔn n'a sɔrɔ taabolo ninnu yɛlɛmana cogo min na o de y'a kɛ wa ou bien ni ko wɛrɛw b'a jukɔrɔ an kan ka min ɲɛɲini. Bon dɔnnibagaw b'a fɔ ko bana tɛ u b'a fɔ dɔrɔn ko kɛcogo wɛrɛ de don k'a fɔ ko dɔrɔn ko denmisɛnnin ka kɛcogo wɛrɛ de don donc a ti yɛlɛma k'a fɔ ko a bɛ dɔ la denmisɛnnin dɔ la a bɛ yɛlɛma denmisɛnnin wɛrɛ fɛ o tɛ mais a dɔnnen don ko a tigi bonyacogo donc kunkolo zɛmɛ bɛ yiriwa cogo min na a denmisɛnnin ma o de ni tɔw ta tɛ kelen ye donc n'o kɛra a bɛ fɔ trouble du neurodéveloppement donc a kunkolo zɛmɛ bonyacogo ou bien a zɛmɛ sira ninnu bonyacogo ani tɔw tɛ kelen ye mais gɛrɛntɛw b'a la a bɛ sɔrɔ cogo min na gɛrɛntɛw b'a la sababu dɔw b'a la n'o ye mun ye n'o ye kɔnɔmaya tuma ni ba ni dusukasi caman kɛra a yera k'a fɔ a ka ca denw minnu y'a sɔrɔ o b'o o la ou bien ni banakisɛ dɔw donna ba fari la ka den to kɔnɔ na donc a bɛ se ka kɛ ko a b'o sɔrɔ ou bien ni den fana bangena a y'a daminɛ ka kodɔn mais a y'a ye k'a fɔ gɛlɛya dɔw bɛ ka kɛ du kɔnɔna na ba ni fa ni ɲɔgɔn cɛ ou bien a y'a ye k'a fɔ ale mago bɛ ba ka ladon na wagati min na n'a sɔrɔ a t'o sɔrɔ donc a bɛ se ka kɛ ko ba taara ba bɔra a kɛrɛfɛ joona ou bien a lamɔbaga ni o fana bɔra a kɛrɛfɛ joona donc a yɛrɛ k'a fɔ a ka ca ka olu minɛ mais dɔw ta fana ye bokolo ye donc bangecogo depuis den bɛ dilan tuma min na denso kɔnɔ donc ni yɛlɛma dɔw donna burujulan na n'o ye chromosome ye donc a yɛrɛ k'a fɔ olu dɔw fana bɛ se ka kɛ a sababu ye. Ladilikan mun bɛ ne bolo bana tɛ ou bien cogo tɛ min mɔgɔ kan ka maloya n'a ye u man kan k'u kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye parce que déjà n'a b'a den na den yɛrɛ bɛ i yɛrɛ kɛ dɛnkɛrɛfɛ ye bon o de ka jugu tuguni mais ni u y'u timinandiya n'a ye u kana dogo u kana den bali ka t'u nɔfɛ
u ka jamanadenw fɛn ninnu na u kana denw bali ka gɛrɛ denmisɛnnin tɔw la n'u y'o o ko ninnu kɛ u bɛ denw yɛrɛ dɛmɛ u ka hakilina wɛrɛ falen u k'a dɔn k'a fɔ olu yɛrɛ ye denmisɛnnin dɔ de ye min ni ladonni ka kan min ni tɔbɔtɔli ka kan n'u m'o kɛ a ka gɛlɛn u ka se ka denw dɛmɛ a ladon cogo la n b'a ɲini dɔgɔtɔrɔw fana fɛ u k'u hakili to nin bana in na u k'a dɔn k'a fɔ a bɛ yen n'a sɔrɔ olu ti a kɛcogo dɔn u bɛ se ka u bilasira ka taa neurologuw fɛ yen ka taa neuropédiatriw fɛ yen ka taa psychologuw fɛ yen puruke ka baw ni faw dɛmɛ a bana in ladon cogo ɲuman na ani fana ka den fana dɛmɛ a ka se ka yiriwa a ka sigida la a ka se ka a ka nin gɛlɛya in ani fana an ka ɲɛmaaw k'a dɔn bana de don n'a bɛ yan sisan n'a bɛ ka caya u furakɛ cogo caman n'o ye ye n'o ye furakisɛ dɔw dili ye olu ka gɛlɛn bangebaaw bolo wa a dɔw fana ala tɛ an ka ninnu ma n'o o kibaruyaw sera an ka faamaw ninnu ma a ka ca u bɛ se ka dabali dɔw tigɛ puruke k'a don an la ka a fɛɛrɛw tigɛ puruke a tigiw ka se ka o ladon cogo ɲuman ninnu sɔrɔ